alhamdulillah kan be sawaba ala to ko be ko ya kefi ala to ko ma do ko sebe ni ha hinni bo be keme antan kelima keme antan kelima famira kefi ale ko mi bamburu dafla do ni bi ga jugu furan i bi se ka kɛ ka o furan ni yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ fɛnɛ sama a fɛnɛ bɛ se ka sira bɔ i n'i ka hɛrɛ cɛ kɛfi bɛ ten dɔnniya dɔ ko ma karamɔgɔ dɔ ko ma ko n'i ye kɛfi dɔn k'ale t'a dɔn dugukolo sanfɛ k'i ka turu bɛ se i bɛ tila la kuma jumɛn ka tila ka se ala wɛrɛ ma ko mago tɛna na i tɛna se ka min sɔrɔ a la i y'a kɛfi mɛ i bɛna kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen de di mɔgɔw ma bi an karamɔgɔ mako bɛɛ la kɛfi n bɛna d'aw ma mako bɛɛ la n b'a di ni ala ye n b'a di n'a kira ye bɛɛ bɛ se ka taa mɛ a y'a di ɲɔgɔn ma n'a di ala de kama tile b'a la n'i bɛ kɛfi wuli tile de b'a la o de b'a to i b'i ka laɲini sɔrɔ joona n'i bɛ ka kɛfi wuli a ka kan fɛn dɔ bɛ yen ko bila a ɲɛfɛ wala n bɛ o de di sa o de ye i b'a fɔ kasɔtu kɛfi wajatu kɛfi kɛfani kɛfi likulli kɛfi walilahi alhamdu an karamɔgɔ ni y'a miftaw ni kɛmɛ ni tan ni kelen wurudi ka kɔn kɛfi wurudi ni n'o bɔra la inna kɛfana kɛl mustahzi'ina ni fɛnɛ kɛmɛ ni tan ni kelen bila a ɲɛfɛ walima kɛmɛ wolonfila ni wolonfila alaysa allahu bi kɛfi abdihi i fɛnɛ bɛ nin kɛmɛ tan ni kelen walima kɛmɛ wolonfila ni wolonfila bila a ɲɛfɛ o kɔfɛ i bɛ ka kɛfi jate min ɲini i b'a ɲini nka n bɛna jate min d'aw ma bi mɔgɔw ka sɔn baara ma mɔgɔw adamadenw dara mɔgɔw ka sɔn baara ma ne b'a fɔ kuma bɛɛ n ko dalu tɛ maa si ye maa min y'a kɛ kɔ n bɛ ka dalu min di walahi ni min y'a kɛ a bɛ n wele k'a fɔ an ye k'a kɛra walahi ne karamɔgɔ dɔ Mali kɔnɔ yan bi a sigilen bɛ nin de kan a ka ɲɛnamaya mun mɛn fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ bi ko sɛnjugu b'a bolo tellement que a bɛ kabaw kɛ ala tɔgɔ la a sigilen bɛ nin ala tɔgɔ de kan diɲɛ mago mɔgɔ mana a bɛ nin de ta wa n bɛna d'aw ma bi a faamuyara mɔgɔ mako fɛn fɛn n ko n mako fɛn fɛn n'a nana nin baara a kɛra u b'a fɛ ka n ka place minɛ na o nin baara a kɛra n bɛ jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ pour que n ka se k'a sɔrɔ nin baara i y'a kɛfi i b'i jija ka don so kɔnɔ i ka baara parce que mɔgɔ caman bɛ baara man di mɔgɔw ye quoi mɔgɔw ka lajɛ ka baara kɛ dalu dɔ bɛ ne y'an ta bila la parce que mɔgɔ t'a baara i b'a bila dɔrɔn a bɛ kɛ mɔgɔw hakili la komi i y'a bila ka mɔgɔw wele ka na i yɛrɛ fɛ parce que an ka laɲini mɔgɔw ka se ka ta ka baara de n bɛ ka nin min bila mɔgɔw k'a kɛ k'a fɔ n ye ba i n'a fɔ u bɛ ka tɔw fɔ n ye cogo min an y'a dabɔ page in na walahi an t'a fɛ ka foyi bila ala t'a fɔ an ye dengana sɔrɔ fɛn fɛn kan parce que an bɛ ka bila ni ala de ye wa an bɛ ka mansaw de barika ɲini mɔgɔ t'o kɛ nkalon kan ni mako dɔ b'i la ko a dɛsɛra ka solution bɛɛ dɛsɛra sigiɲɔgɔnw dɛsɛra balimaw dɛsɛra relation dɛsɛra a fanga tɛ e la k'a dilan fanga bɛ Alahu Taala de la an karamɔgɔ ni tɔɔrɔ dɔ ɲɔninen don bien mankan dɔ bɛ ni dɔ cɛ a tɛ ka se ka ban san o san a bɛ ka renouveler ka taa a bɛ nin ka k'i ma hali a bɛ nin ka i ka ɲɛnɛmaya don bɔgɔ la cɛ t'a bakɔrɔn wulema san walima tura wulema misi wulema t'a san a faamuyara i ka don so kɔnɔ n'i ye kɛfi ɲɛbila baara mun fɔ i k'o kɛ fɔlɔ i ka sɔrɔ ka kɛfi yɛrɛ wurudi a jati belebele la o ye joli ye 100 100 ani 11 100 111 ni 100 ani 11 100 111 100 ani 11 i ka kɛfi wurudi nin na n'i tilala wa sama i wa tɔɔriku i k'o siɲɛ 7 kɛ a duwawu la wallahi n'i ye nin kɛ ko kɔnɔ i bɛ Alahu Taala ye ne ni n ka karamɔgɔ delila k'a kɛ dɔ la ale den taara jamana jan kan a ma se ka kuma a daminɛna la ala ni juguya fɛ a dalen dɔrɔnso la a ye karamɔgɔ wele k'a fɔ a ye karamɔgɔ ye ne wele ko karisa aya don so kɔnɔ i ka baara kɛ ne taara don so kɔnɔ k'a baara a kɛra jumadonya de fɛ yanni ka juma jigi wallahi an taara juma la yanni ka juma jigi an bɛ ka don kuri da fɛ dɔrɔn karamɔgɔ ka téléphone sonné la a y'a yira n na ko karisa mɔgɔ mun ye ci f'i ye ko nin de don wa da la duwawu jaabira ne ko i ka téléphone lamɛn fɔlɔ o t'a dɔn n'a ma jaabi a ko wallahi duwawu jaabira ko kɛfi tɛ fɛn ye diɲɛ foyi la
ora be ya wele kuma folo kala juma yi ko e ka kon laje kwanye million sabatima be million sababla ka compte bancaire kon nan ha o de kuma na wa kaba ko mi ko mena telephone da maka ani yere ka kuma yere ka dala ko tiendo Allahu akbar ko ka trambe do rasula ke jola be dijanti de radilata to jawana yere ka ko Allahu akbar wallahi kafi ya kede do be no ndela ka ta do fina ta kalwa do yanno ale musuratu mankene bed sarala afrake la tara atura miliki adewne na ne interga ne fe ko afrake ka sey ko mi akake ne do na ay ne bla kalwa la wallahi ne akalwa kan ne ga ko mo ngo kaneto delina ne karamo kalwa ke karamo bulukata ni ga doy ni kalwa kai yana kana kila musoba yin sine ko anga tikedi sorton tuma sorana mene do na domina ile sabana jeli ko masaka kan noya wallahi wala ala de ne ko fo me ka karama folo mi fala de ne ko fo kala ma de kana nyona ala wala la ko ala dim san chama do kala wala me ko no ma ya shi karama ke bayin de sura ka ne gira yalla ni ma ko so biya wallahi akala tande do kefi ni ke nga o chien fe anyo sara ka sara fi mai kada ka bana min bala ka sira ni ka baka ani problem bi mo min dala iji ka wuri ba keme batani kelen kelen tan kelen suratu tariq wa samai wa tariq ni ga do we chien wolon fa iba solan kala chien wolon fa ka ke do we ni kla se ko mi e bon nga na fo ika so ko ingla sara tan kelen kan ni mo la afamira ni ake tuwe afamira wale misi dodo wale hanyu mai ni zikuru ba nga ni misi do ni bora kalwala idebure ka misi fa ka ga tede ba be kumbe ni ma dabla dona natala e ka bolo be kumbe ke sara di roy c'est fan ma mu ga ni ro yu kuma tala yere de yata ni ba ko wuli mai fa ka asrati ni misi wuli mai fa ka asrati ala ka limina damma ni ake tugo de kafi ke tugo ka cha ajatu ka cha ba fa ajatu de mako aksabi el aksabi ni wajati na bebe watan plani keme saba ni mwani kilema watan saba watan fla keme saba mwani kilema ika kafi fenanta ula ni tisi jati baina na beka idogolin ka ke kaso mati ifena siye ni saraka fenfe babu ni hera yini sarado ake misi mai ni toro yini sarado ake misi ule mai ni bayda sebi ni misi sete ni ba sebi akoyi toro nyoni sirafe ni kele ko nundu ake babli mai ni bana ko do aji ake bafi mai ala kan limina dama ni de kafi ala kan do sawo